Tinya wilila hangalondi zega tiemi. Tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila hangalondi zega tiemi. Tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila hangalondi zega tiemi. Tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila namara shikolomba uyo. Tinya wilila fala kachideme. Tinya wilila saraga jugu bomuri. Tinya wilila fala kachideme. Nego tinya wilila dabali jugu kemuri. Tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى ثم الصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبال مشرف لا تيفي لاغباغو ماليكونو أني ماليكوكا أنغا فولي أو كيلغلنا بلا جيليني fo aw ka sigidaw la ni ya aw nye Mali faaba kono sigida la sigida mi no bi wele tabakoro misiriw ye ala ka so de a kaga silame ɲuman bɛɛ lajɛlen k'i janto misiri kɔnɔnaw na ani misiriw jɔli sabula misiriw ye silamɛya yɔrɔba seliw bɛ k'a kɔnɔ silamɛw ka lajɛli yɔrɔ do o hokumu kɔnɔna na ala ye tabakɔrɔkaw garizɛgɛ do misiri la misiri min jɔra n'u ye wele bila silamɛw balimasiraw ani sigiɲɔgɔnw ma o juma fɔlɔ seli hukumu kɔnɔna na Shirifla TV tɔgɔ la ne ni aw an ka jɛ an ka ɲɛmada o juma seli fɛ wa imamil muttaqin wa qa'idil ghurril muhajjalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wa ala tabi'ina wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'd فيا أيها الناس اتقوا الله حق تقوى وراقبوه مراقبة من يعلم أنه تعالى يسمع ويرى واعلموا أن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في نار وقد قال تعالى يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واشكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وأخرج البخاري في صحيحه عن أبي هريرة أن الرسول الله صلى الله عليه وسلم من اغتسل يوم الجمعة غسل للجنابة ثم راح إلى المسجد فكأنما قرب بدنه ومن راح في ساعة ثانية فكأنما قرب بقرة ومن راح في الساعة ثالثة فكأنما قرب كبشا أقرنا ومن راح في الساعة الرابعة فكأنما قرب دجاجا ومن راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة فإذا خرجت الإمام حضرة الملائكة يستمعون ذكر الله. وأخرج مسلم عن أبي هريرة أن الرسول الله صلى الله عليه وسلم قال الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة والرمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. يغفر الله لنا ولكم والمن آمن وسائر المسلمين آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أيها الناس، خطبنا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم فقال أيها الناس توبوا إلى الله قبل أن تموتوا وبادروا بالأعمال الصالحات قبل أن تشغلوا
وصلوا الذي بينكم وبين ربكم بكثرة ذكركم الله وكثرة الصدقة في السر والعلانية ترزقوا وتنصروا وتشبروا واعلموا أن الله قد افترض عليكم الجمعة في مقامي هذا وفي شهري هذا وفي عامي هذا إلى يوم القيامة، فمن تركها في حياتي أو بعدي وله إمام عادل استخفافا بها أو جهودا بها فلا جمع الله شمله ولا بارك له في أمري، ألا ولا صلاة الله، ألا ولا زكاة الله، ألا ولا صوم الله، ألا ولا حج له، ألا ولا بر له حتى يتوب، فمن تاب تاب الله عليه. وأخرج مسلم عن أبي هريرة وابن عمر أنهما سمعا رسول الله صلى الله عليه وسلم على أعواد منبره يقول: لينتهين أقوام عن وضعهم الجمعات أو ليختمن الله على قلوبهم ثم ليكونن من الغافلين. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال: من ترك الجمعة 3 مرات كتب عند الله منافقا في كتاب لا يمحى ولا يبدل. من ترك الجمعة 3 جمع متواليات فقد انبذ الإسلام وراء ظهره. فعليكم بامتثال الأوامر واجتناب المنهيات ولا تغرنكم الحياة الدنيا فإنها متاع قليل أما قليل يفنى والآخرة خير وأبقى. قال تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بؤسرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. أيها المسلمون، وفي هذا الموقف ننتهي الخطبة ونقول: اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشرقين. هو الحي لا إله إلا هو فادعوا مخلصين له الدين. سبحان ربك رب العزة ما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أنبياء الله تانو، أنبياء الله بركادا، أنبا ولي مندو ala mi nyana aun dan vewma an kunti ala de nananye jien kono ka jien di ama an buna adama din an ga ala fotuguni ka tanu ka barkada kadamuga dan ve ka cha ala bulu hadama de doronte jina doronte meleka u doronte daba u doronte ma bela samandi ana bela herama ana bela karamale min kadi ala ye min gabo ala yoro ala ye dalike dan fe mi re koso aljina de dilala an koso jan med dilala an de koso dugo kolo dilala kadi hadama de ma jiru de dilala kadi awma fiene baju de dilala an nye ala yo min ke anye kange hadama de nye amma ke dabaye an ga ala fo ka barkada ka fa alhamdulillahi rabbil alamin nanya ala fo la tuguni aka kanga ala fo ninga barkada kira munun temena na nyuma munun temena ukacha na nyuma ye ba keme ani ba mu gani banani kira ye keme sabantan sabaye abela kira laba no de abela folo fana ye norola dalila farukulu la o de kira abel labaye o de sayyiduna muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ko de kadi ali alaye wode kabo ali ala bolo ka teme kira beka ka teme na nyuma beka ala kilala ka on ngere tuguni ka on nge wo sayyiduna muhammadu mandonye on mabla yahudiya kono amabla nasara ya kono aman na jien wati shi kono fo ala kira mandonya an sorola odi kono wo mandonya kira do je borafe ala maduma na nyuma do nye borafe ala maduma ala ya takadi on dima aka kaunga ala fo halibi ninga ala barikada ala kira mandonya angana jo anyirala ko aunde mando labaye ko amai ala kira qur'ana ya fuaye sullatun min al-awwalin wa sullatun min al-akhirin ala dona kacha ala kira mando na folomana ala dona kacha laba ma fanana halna ya sura wa qalilun fora woti angoye sullatu sabadi fora
sulatu min vora no ye damina ni labai aw be mando hera mawde ba on bi sulatu labadila ya rabbi hera min forola an ladabu min forola ala ka ambila usra tegeka ambal ma alislamu ami juma de la no ye ala ka dombaye juma ye donye domi kadi ala ye juma ye donye domi kabu ala bolo juma ye donye domi ala ya di islamu ma ka ku ka seliye no yu ka fetiye juma adikun ye muye adikun ye jurumu ya faye femi mbe uflan nyonche kafaratun lima bainahuma jukata juma dola kata se juma dola ala bi silama nyuma be ka jurumu ya fa kono ala ka anta ko chuwe sila fandaw hakela dun mamunu masaka hiji ani miskinaw ko tugu ka doko nusoja juma bi ben uruka hiji de ma ala ka nga juma ke hiji wala bi shire ya bi an la ilaha illallah wa ana muhammadar rasulullah allazi istafa wal kafatil khalqi arsala ala ka maya nanyo bunye sigi alama ala kira muhammadu ka cidinya anoka karama ambo bunye sigi ala kira fanama ala kira mi ala tike jonve fika ke ala kira fe ala ti jon kanu fika muhammadu kanu ma tido aljinana fika ke muhammadu fe halini kona nye kata adama na faka ta se jie wilima ni woni bana ala kira la bebita janme kono ala kira de qasimul janna wa nar ni mam ya kanu ka tugunyonya ibita aljinana ni bana ala kira la bita janme kono wode muhammadu rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam wa kama don bado ko law nasabati ayatuhu qadrahu izama ahya ismuhu hina yudia darisa rimami alay kadra min di ala kirama alay bunye minge ala kiraye ko naw dave ngunyo do na ngunye kira togo fo kolo koro sale mugumugule na ko fo ala ko ngani na maya mais muhammadu rasulullah on de masega adon hakela on masega abunye hakela ala kan fara ala kira muhammadu dambauka sallallahu alaihi wasallam wala na yende madil kirai amine badila ka sahabawiye sahaba bilebele nunu ababakar siddiq umarul faruq usman ibn affan ali ibn abi talib nunu de chawye ani sahaba toma be wa kayfatul ashabi nunu de mawye mamune dina korota ko kan na vulodi silamayala ku nidi ku jolu di ka je umso ko ka je kan na vulo ko ka je ko furo ko ka je febe ko allah taala jati kama urude silamaya lakana kabila kadiri kono awnga dafale sorobi naw ye silamaya dafale soro alakira ko fe anaka sahaba ko fe sahaba do de alakira deme ka dina si awma amuru kanga mungebi wa silamaya kele niga lakana ka sharia labato ka kanyofe ka tugu alakira ko juriya munum bina bo awn yerula uruka silamaya fana nyuma soroy note naw ye silamaya cien ka buruja ka haka ucien ka ba alala ka bakirala na nga wati temena wati mimbina unko fe urubina musoroyi wala on bika mo jela kile nyede on nya nyuma soro do bulu on nga njija anga taka nyuma toyi do fana ka soro on ko fe na zira wala angera kira mo do nyuma wiye na masola ambi jela ki ala nyokoro alkiyama do nuguma nunu temenen ko fe amba fa aw hadama de ayuha nas aw adama de na fara ayuha nas silama bola mamde silama ye obula alay da fembe wele kan kelena ayuha nas ala kuti ako itaqullah haqqa taqwa ko anga sira ala nyede ala nya sira nya chie yerela a chie mi madi alay ango toy mi ngadi alay ango ke wode ala nya sira nya mi ngadi anyeru ya ango toy mi ngadi alay ko deke nango ala nya sira nya ngolon diga tolibola jinaya dabla bola shweni dabla bola ka hashiriya dabla obola ki manyo koroba tiga bola kar sabna ni here in zoro ka balamini ano here che obola nimbe alanya sirenya baliya dodi anga danyo vanana kar satina ga duchien ngofe kar satina dechien kar satina muso chien fa anga senimbela wede alanya sirenya yi ka dlomi dabla ka jinaya dabla ka shweni dabla ka bingadi dabla na zero la abfodi ba kwa sirana alanye wode fangele fana ye fangele muye ka kilaka alaka fardaw jo ka sali akechugula ka sali awati kono ka sali akeyorola ka shun wati kono nana ala ya farda chugumi ka jagabo na ala na vulu kalfima ka hiji na ala na vulu dima
nanya ni vla faranyonga ni ndebi wele ko alanya siranya nanya la jebi ayuhal muslimun ni mangutin ni ndo yara de ni anyi ni nga muslamew bego misra lanye bego nye islameye mais islameye jugo be mi jine ya dabla lawa ngalo dabla lawa sheni dabla la nyo hashidi ya dabla lawa bezo ngoni yo islamo nyo ma fo ikila ala di hera bayinga karisa ye fude ka anyenyi ni ka hera chien a dabla lawa no ma dabla anga ala siranya ma dafa de anga do dunda mitanyi ni ga ala fe domi la yatakallamuna ila man azina lahu rahman wa qala sawaba kuma ti ma shibulu funi ala jina mami makataro sababa de bibulu de ala bi danoro bule yeminge ala ba fo bulu ko fo nye fe mi ya haramu na nye bi kuma no ye se tara yoro jugu bunu na se bo fo ifarju we jina hake minge obo fo i haramu hake mindu kono bara bo fo ibawu jome ifawu jome iteru jome iburawu jome ibalma be jome ki laje e kilinga kibaru bi fo wadan fe kilingile be tabikiti alkiyama kenega fuka tafuri alislamu allahu akbar ma chaman bu yeme jena ya bi dan sira lahara obi molode ma chaman gama ki kama kurota nasira odo molobe de ayato anga sira odo nye domi angilingile bitabo ikira na jembe nye bana ayato anga sira odo nye anga ala koloshi ma ka koloshi la mimba do ala bi menke abi yili fanake wa anga do kuma kan bila herema wode ala ga kitabu ye ne alqur'ani wode kuma bila herema alqur'anu khairul hadis kuma kan bila herema de qur'anai bari wode ala ka kuma yi aw flada ye munye wa khairul huda huda muhammadin kana bila herema bila samandi wode ala kira yam bila kana zira minga silamaya ye ni vlay ma kana fil qur'ani aw kana fil hadis femi yera qur'anana wala mi yera hadisa la hadisa minga kene ni de dinayi ni femi bora ni fla kono wati dinayi amma mina alala amma mina kirala wati silamaya doyi ala ka ngishi o filima ko anga do fana sharrul umuri muhdathatuha fe bela toro maye ko munu shindira kira ko fe fili bele jele abe bidi abe tasbana na fura fili karse ni woyge neti karsa fe ote karsa ya ke karsa go kwanga fa la ilaha illallah karsa go kwanga fa astaghfirullah karsa go anga soli ala kira muhammaduka yala bidaya duwa aita qur'an laje na ya soro ala kwanga la ilaha illallah fo atika bidaya yi na ya soro bi qur'an na kwanga fa astaghfirullah atika bidaya yi na ya soro bi qur'an na ko ala ko sallu ala nabi ay soli nga na nyumaka atika bidaya yi ni femi maye ola o de bidaya yi mais ne bi ni fey ko ala kira ya fo ala ya fo mais kar sa ya fo ka adla o kama bidaya do neti so ana o hashidiya yi wati bidaya ala kan gishi umma Allah subhanahu wa ta'ala ala ko ya ayyuhallazina amanu iza nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila zikrillah aw mamunun dara alala juma don fe koni misiri welela ko anga anteliya anga ta ala kusmana ina fa aw fleni chugo mi bi ala ka misiri kono ni de fura silama bey wa zarul bay'a sani fiere ango toy femi bi daga juma wati o sarakati damai na fura foi tige juma eri kono sarakati tede sarakati bi saka bo na boro la sani fiere ne muamala wiye o deti daga me bi femi nga ala kama obi daga ko de here ka bo anga na ya sor anya don ni salibana anga jense dugu ko safe anga tangar jiga nyini ala gaf samande yawna ala ga here chama ge anyiruyi ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam naman kishbama amina aba hurera na kwa ya mina ala kirala ko ala kira ko ni mami ko juma dunya fe janaba kulila ninga wuli jona kata jumana o tigila maka juma baraji bi dima ka kilaka nyame baraji dima mami nyame faga alaye baraji min bi soro ula ala bodi juma da ba ma jona mami nana jona juma la kamini eri folo ne veri wala desert kana juma na salji bila ka sigi maka boroye ka ala kusma ibiga juma baraji soro nyame sarakale baraji minele poa hake ala bikla ko fana dima ni mami nana eri flanana o tiglama ala bi mishi baraji di otigima mami manana eri sabanana o tiglama ala bi sagajigi dafale baraji di oma mami nana eri nani nana o tiglama
ala bi ka juma baraji dima ka shemuso ningele baraji faruka mami nana eri duru nana wotigilama no eri duru na muye juma naba mini almami bi bari takado misiri kono wede eri na ode juma eri laba ere islamato juma ya alaka dondi e ki sigi ka so almami doguma misiri kono wede e dongumai wajulu munu gera imo me juma e duwa jabiye e masega bara shiko kono wotigila ma labi juma baraji di ma bi juma soro me shamso fandengele baraji obi fara e ga juma ka abo chogo kilina nana na juma na inafon chogo alabi meleka ubla misiri soda bele jilina misiri dabe ni danani do daduru do meleka ubi jo akilingili mbela ni mami ndona ubo tigi toko sebe ni mi ndona ubo tigi toko sebe kari nana ni eri meleka uba angilingili mbe toko sebe foka ta saliba ni nana eri toko bi sebe wala juma here kabu ambi bato minge na ke chogo manya wala fiya yira la ala ba mine meleka munu bi faranga kake ala ba mino kama ya rabbi ala kan juma umine abo chogo kilena rasul muhammad sallallahu alaihi wasallam ala kirako ko ngado salfar da duru ni nyonche salfana kata lazara la jurumu ya fado lazara ni fitri jurumu ya fado fitri ni safo jurumu ya fay safo ni fajri jurumu ya fado kaba jumana kata jumana o fane jurumu ya fay kaba sungolo dola kata sungolo dola embe jurumu ya fay ala kiramo ndonyi sallallahu alaihi wasallam ala kanga jurumu ya fa me sharti bala a sharti muye ezashtuni batili kabairu nanye kabaira toy de kabaira muye jinaya hashidiya ngalo namimaya nafiya iribadun surafendun ni de kabaira wiye ni mami nga bara yoye ko ni na juma na ala ko abi yafima alati yafa emade aish ezashtuni batili kabairu nanye kabaira de toy alabi yafama wala ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam dodo ko ay kutuba kala ko chuboti ago hadama dew ko anga tubi sani sayakana tubu qabla an tamutu ayato anga tubi sani sayakana bunu adama de dugu saje dobori shila ni ma bina jena ini shida fale de bina kar sabi sangilin balo abi sandan balo abi sanke me balo ino dafale de bina jena kar sati foy balo jiya kono erikilingo ini shida fale bina me kile wo kile ni yo no bena wo tigere ka bi shila dongodo hadama de bita sayade ma iti segi ka ba ma de bali dongodo do bi bo shila ibi gere muna ibi gere sayade la baya to anga tubi sani sayace wa ala mugobi anga tubi la ala mugobi bega tubi la ne ko jina yake lay nye dulaminay ne shonu ke afrani ne tubi ala bi ya fadima aho ala kambi e radima la taqnatu min rahmatillah ala ko anga nan jigiti gali ala ka hinana inna allaha yaghfiru dhunuba jami'an sabi alayka beka jurumu yafa ka dumi jurumu ka wode mai me ne kunya ke bi nimi sarambora la wallahi alabi yafima afallahu ama salafa nga la taktabsul haqqa bil batil wa antum ta'lamuna ka cieni ngalo nyami nyona kasoro ira ya don ala mugoto la de ne tubira bi shini kata sigi o jugumama shini ngena dubira ka sigama o tubiti mine ala ka ngi shuguma kanga bara nyuma ke soni anga sogola anga dese ni ka kene ibisiga nafila chama ke alay ni ka kene ibisiga bara nyuma chama nge alay minga di alay ibisiga hiji kenama ibisiga nafila useli ibisiga qur'an kala nge ngani balugu ya nana sambi segi sambi konondo ibi dese de kanga bara ka alay son dese duche wote menen ko fe ko munun temena ani ala che ko ngudla dimisenya kono anyi fenjama nge kasoro ala ko manan dusula anyi ko chamange o munun temena ayato ango dila yoro nyidi ala ya fara wote menuma ala ma yafa anjito don wala hadama de fendo temena ibi dola shini vana bina min temena joro ola iko dila ni yo dila ala bibi dila shini min bina ala bibi la siraju manga ala kan bila siraju manga ako dila libi kan munye bi kasrati zikrillah o bi kan ala ko suma chaya de ka tubi ka jinaya dabla ka sheni dabla ka ngalo dabla ka kilaga ala kusuma chaya ka kilaga sarakati chaya fi sirri wal alaniyati gindo ni kene kana bela sarakati ina fu anvile ni misiri bay mi ngono ni nyonaw al silamaw ni ko bay ala kan no ya mbe ma nga siga nyona ke afoni mako sadaqatu jariya sarakati mi bi buli e mi ba jo na lay shidi e bi taka toyi ikan yina ma yakono ma munu bi seli ala wo baraji bi sima
isale ko cewo cebi jo misiri ngono ka seli a bele jele baraji do bikla ka siba tuguni ka soro amatige ka bo seli bo fana ka baraji la na fura ku ka baraji bi se ema ko ni sala misiri ko na ko misiri joba ka e ka baraji do bi dama ka fo eta de bitige tede ayi ne ka nga baraji keme soro e ka seli la ala bo keme dafale di ema ka kilaga keme dafale ta ka di ale yera ma bal ko ale de so injo e na sala kono o kama bara nyuma ti ala bolo fiyewu ka tebe misiri jolika atei ni hijira ni maye navulo di mama ta hiji we shenkilin ye sura fana di mama we shenkilin ya famya karsa da nango ordinasi me mam ye misiri jo farda joli bina ni misiri farda joli bina sala kono jeni ba dado na lay shiri farda joli bina selini ngono juma joli bina sala kono misiri titaka boyi a joba una almamu de bitama wa rabbina na misiri ngondi tasaw o kama ninde ye bara bela nyuma ye jombi minke alaye hadama de mawoma ni siraka ni nyona ke ni make dasago baye ni misiri kele mbidu aljina kono foni dansago alaka keti ya rabbi alaka keti mamune misiru jo alaka ka bebolo sarakati min lenye anganiya bi mununa alaka no ya uye aseti mununye alaka seduma nga misiri na jora ala de tadu misiri yara joba yara bunyeti nyana mamun gera commission ye yara bunyeti nyo fanana ay boanye amunde misiri commission mawye amunde ne de misiri jo laga sel yoro bibla commission mawka sel yoro bibla urufana bu yara bunye ko nde yake o mande alay ay wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma allahi ahada ala ko ni misiri joka ba akara ale ala de tay ko mo wara to kana fuaka a joba to bi fo mais doka commandi ne sabote fuiti ka kono o mandi alay ya rabbi ala ga hakili ma kalifa ambele jelema na zero la ko ambi dobi faranga de jigaka na nya sarakatu bo ala ba ndeme ay ko jugu munu ngaga teme anya farda munu zeli nu sali cho manye ni nyona bara nyuma bi ka farda wodatugu abna fani maga fini farala ibi coupon ke ka datugu chubo bi dade ni sarakati modeli bi ka juguma temene de datugu te ya rabbi alaka kete alaka rago ko anga do ko juma kera aw mawajibi ni juma kumbe ka fara ni juma nunu nga juma kera tabakoro ka ma jaku sai misiri dele na ka juma yi akera aw ma jaku sanin bile o ala tigande ma shila ma mi misiri jo ka kila ki kodo alako ni nyona misiri daka bana che joli bina sala kono muso joli bina sali akono kado alaka sodo wa misiri salili ni sokono na salili kilinte de o ko fe misiri bebi alkaba no de la misiri bebi alkaba no na ala ko ala resiso ko de misiri kono nay ala kira du kuma chama fo sallallahu alaihi wasallam kira kuma chama fo de ala kira ko ni mami bana juma seli ma chien saba juma seli ni bana chien saba itina jumana katugu nyogona mani juma yin soro juma were mu soro we chien saba mana dafa ku bi sebi ala yoro fulanun munafiqun inda Allah ito bi sebi ala yoro ko nafigi wo nafigi min bi sebe ala kira ko namani kishiba mahallini tubira o bi sebe gafe min ngona ko ti yeleme في كتاب لا يمحى ولا يبدل والنافيا بسبب كتاب ينغون حالين توبيرا وتي لمن اوكو في جuma seli balia abi ma dusmu finki bo silama yakono mimi fo awiye ayuhal muslimun silama ya mo bi fedo wudela awtaru dugo kun duwa jabi jumai sa kalola o sungoloyi shula o laylatul qadriyye shula dona oy arafaye ala mo gomini dumba nunun dila ayato anga ala ka dom bonye ala bi herekan ya rabbi ala ga hakli ma kalfa ambela jelema ko anga do jiye nyena maya wala yaghrannakum alhayatud dunya fa innaha mata'un qalil ama qalilun yafna wal akhiratu khairun wa abqa jiye nyena maya soni abiba che jolikumi ki ngona ya muso ba jolikumbe bi noti kata salona kana seni erima che joli ko miniki ngona no tebi kata ni juma ina kata se sanwere sanyela be makabe ni juma inda yali ma ya hakili to ala yala on be bina kewa la hawla wala quwwata illa billahi al azim ayato nga miri de avle ni juma imi na kata se sanwere nyabu mama
yala ni jama in bɛ dafalen bɛ sɔrɔ yen wa saya dun a bɛ taa ni bɛɛ de ye kelen kelen minnu sara olu tɛna ka taa dɛ anw minnu bɛ yen anw de bɛ taa bon fo an ka miiri k'a fɔ tijali dafa bi bɛɛ de ɲɛ an ka ala ko kɛ sɔni an da don cɛ saya dun ye fɛn ye a dogomɛ ni kelen kelen bɛɛ lajɛlen na o kama ala ko iza sama'un fatara wa iza al-kawakibun tasara wa iza al-biharu fujira wa iza al-quburu bu'sira don do sangaban abina peren ka boy dolo bina ti ka boy baju bina ja kaburu bina dayala ni ga kono mo bonu al-qiyamah doyi almat nafsun ma qaddamat wa akhara ni kelengelen be bina do ne minge ala ye ma minge nyumani jugumana be bini tado la haradu atifalende ne chama sori nya atifale ne jini sori nya atifale ni asri ma foike foiti bulu alakira no kumana de alakira ko hasibu anfusakum qabla an tuhasabu amama allah ko nga nyire fesse fesse so anga fesse fesse ala nyakoro wa hadama de be ba yara do de fa alhamaha fujuraha wa taqwaha ni bi nyumana yado ni bi jugumana yado fana ya rabbi ala kan bila nyuma siraka ala kan bo jugumana ala kan bila nyuma siraka ala kan bo jugumana ma mi ngara sababu ye kan misiri bayinjo ala ka bila ka mizanuna ay na vulu mi mbo ala ka barika do ala ya rabbi ala ka sutura nini bara en kele fo ka ta se domi ma ala ka na kishi hashidu toroma ala ka na kishi nafigu toroma ala ka na kishi hadomaden jugu toroma munu ta ke alaye u ta fe ma ka ke alaye ko so ni kan nge ku ngata izini do jo wala ka laboratoire do jo wala kan nge kan nge la hara de bito wal akhiratu khairu abuka ne shini dagoro de ala ka nasara on dogo ke o de blala almamiya la sigle flani ne muhammadu muniru o de almami on ya balmawde ko ngana deme bisiri dayelanina on ya korowi akoro weraw biya on be fanay almami de andomba biya bo kalama anana balma de deme alay ninga duwa kaye ka duwa ka misiri jobaye ka duwa ka islamu yeruye ala kan be ga jurumu yafa anana hamimununa ala kan gele betadla amba fa allahumma izal islam wal muslimin wa azal ash-shirka wal mushrikin wal hayy fad'u mukhlisina lahu ad-din subhana rabbika rabbil izzati yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin juma selu balen kɔfɛ ani duwaw don kɛle nabaw bɔra k'u ka nisɔndiyaliw an'u ka foli kan k'o lase jama an ka jɛ an ka ɲɛmada o sɔrɔlen ayiwa alhamdulillahi rabbil alamina wassalatu wassalamu ala sayidina muhammadi wa ala alihi muhammadi salima taslima an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ni silamɛya foli bi an nisɔndiyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ ka barikada kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen an kɔrɔkɛ an'an balimakɛ an'an jatigikɛ n'o ye Abubakar Karame a ye misiri jɔ bi Tabakɔrɔ dugukolo kan a ma jɔ foyi kama ni ala ko tɛ ka d'a kan a bɛ Tabakɔrɔ yan misiri ka ca Tabakɔrɔ yan mais an bɛ kin min na yan misiri ka dɔgɔn yan yɔrɔ la pour que mɔgɔw ka se ka bɔ ka seli yɛrɛ sɔrɔ fo mɔgɔw ka taama de ka taa misiri nɔfɛ ale yɛrɛ bɛ bɔ yan nɔ juma o juma ni ala y'a yira an na a bɛ bɔ yan a bɛ taa fo ɲamana misiri de la ka taa juma seli o tuma na a ye ala deli k'a ɲini alaw taala fɛ ala ka garijɛgɛ ɲuman d'a ma min b'a to a bɛ se ka fɛn kɛ ala ye min bɛ diinɛ tɔ sinsin ka na bana hadamadenw dusukun na a ka fɛn kɛ ala ye fɛn min bɛ yen nɔ ala ye hinɛ min k'ale ye a ka fɛn kɛ alaw taala yɛrɛ ye ka ala fo ka ala barikada n'a ye o de y'a bila ni misiri in jɔli la bi Tabakɔrɔ a ye misiri in jɔ Tabakɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen misiri jɔra maliyɛn bɛɛ lajɛlen de misiri jɔra dɔngɔnɔden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ misiri jɔla o bɛɛ lajɛlen de tɔgɔ la an balimakɛ tilala k'a ɲini k'a bi jɛ ka dugawu de kɛ jamana in fitinɛ min bɛ jamana in kɔnɔ ya rabbi yama fitinɛ alaw taala k'a ban an balimaw bi tɔɔrɔ min na tɔɔrɔ in wulilibaga ye alaw taala de ye ala ka tɔɔrɔ in ala k'a wuli an nisɔndiyalen don nisɔndiyala an bɛ ala de barikada ala ka ni ɲɔgɔnko caya an bɛ ala de barikada misiri in ala k'a kɛ ala bato yɔrɔ ye ala ka bato ala k'o caya kɔnɔna na ala k'o k'a ka alaya kama kira n'a somɔgɔw sɔli ala muhammed ni y'anw jatigiw ye an kɔrɔkɛ don
nin tɛ sira kura ye sira kɔrɔ don mun na n b'o fɔ sexual taabolo ye min ye jamana kɔnɔ maa tɛ min t'a dɔn karan bɛ si bɛ nin y'a mɔden de ye ani fɛn min bɔra faso kɔnɔ ka na Bamakɔ yan mɔkɛ bɛ sira min kan a fana miiri Ala ma ka miiri kira ma ka miiri a danbe ma ale mɔkɛ ye baara dɔ de kɛ k'a bila n'Ala ye dɔ fana latigɛ ale ye diɲɛ nin ye baarakɛyɔrɔ de ye tɔɔrɔ tɛ a y'a ŋaniya ka kɛ faso ye k'a ŋaniya k'a kɛ silamɛ ye k'a ŋaniya ni yɛrɛ de y'a ɲɛ ye parce que ni nin tɛ dilanliyɔrɔ t'a la o kosɔn a ye misiri in jɔ k'a k'a mɔkɛ ka bonya kosɔn masaw bonya kosɔn silamɛw bonya kosɔn k'a di silamɛw ma fisabilillahi ni mɔkɛ ye min kɛ Ala kama wallahi o jogo b'a la a ma nafolo si sɔrɔ ni diɲɛ nata de b'a la sa ma sɔrɔ a ye étages jɔ k'a bila nka ko tɛ k'ale mɔkɛ min sira min jira ale la o de ye nin ye diinɛ taabolo k'o ɲɛɲini k'o dilan ka bila n'a y'a dɔn misiri la a tɛ bali anw na ko ne kama ko a karan bɛ an bɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn sen y'a ta kɔnɔ kɔrɔ ka wuli k'an sɛgɛrɛ taba kɔrɔ yan foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye o natɔ fɛn min m'o sɔrɔ o seginmatɔ Ala k'an kisi o tɔɔrɔ ma hakɛto bɛ yen kan sallallahu alaihi wasallam diɲɛ yɛrɛ dayɛlɛlen don sababu de la fo alijinɛ donc an bɛ sababu min na yan nɔ an b'an den ka sababu la ni Ala ye hɛrɛ k'i ye n'a m'a d'i ma a b'a di den ma n'a m'a di den ma a b'a di bɔkolo ma donc an nana misiri dayɛlɛ la Muduru Samata ka misiri dayɛlɛ n'i y'a ye a dira a ma d'a ma k'a bɛ se a ma d'a ma k'a n'a ka kan a dira a ma k'a wolola kɔnɔ parce que i wolola ka sɔrɔ i fa ye fɛn min kɛ a b'i ka bulonda la n'o dir'i ma i ti boli n'o ye n'o dir'i ma i ti sira n'o ye donc o hukumu na komi telela kuma don an ti kuma janya nka an kɔni bɛ dugawu kɛ a bɛna jama min seli yarabi yama jama min bɛ seli a kɔfɛ Ala k'a kɛ jama sanuma ye jama min b'a to a tɛ taa fɛsɛfɛsɛ a bɛ bato min k'a kɔnɔ Ala ni kira ka bato in minɛ k'a minɛ Ala kira kanu kosɔn k'a kisi Ala kira kanu kosɔn an y'a kalifa Ala la k'a kalifa Ala kira la k'an yɛrɛ kalifa Ala la k'an yɛrɛ kalifa Ala kira la n'o kɛra an tɛ kuma janya an b'a fɔ azubilahi mina shaitani rajimi. Bon alhamdulillah ne kɔni nana yan Ala y'a latigɛ ne ye yɔrɔ dɔ sɔrɔ yan nɔ ne y'o jɔ o jɔli kɔnɔna na n bɛ pase n bɛ nali minnu kɛ yan Ala y'a kɛ dɔgɔnɔkɛ ye n ye o kɔnɔna na ka yan san a y'a jɔ bon a ye n wele ko karisa n yɛlɛmɛlen semaine kelen ɲɔgɔn na a ye n wele ko karisa ko alhamdulillah ko n ye yɔrɔ jɔ misiri don n y'a jɔ Ala kama bon n y'a ye maa min kan k'a baara kɛ k'a fɔ Ala ko sira kan n y'a ye kɔni hali n t'i dɔn dɛ mais a mana kɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ i kɔni bɔra mɔgɔba dɔ la donc o kama n bɛ misiri in d'i ma n garila k'a d'i ma hali kana n tɔgɔ fɔ a la i y'a faamu ko n kana jira mɔgɔ si la k'a fɔ ale de y'a jɔ ko a man di ale ye donc a kuma kun gɛlɛyala kosɛbɛ ne kun ma sɔn Ala y'a kɛ n ye nin kɔrɔkɛ in de wele alimami min sigilen filɛ nin n y'ale wele k'a fɔ ale ɲɛna ale ko mɔkɛw i mɔkɛ n'o ye alimami Adama ye a ko ye alimamiya kɛ Ala barika la o y'a kɛ o fatura a la bon an yɛrɛw fa y'a kɛ o fatura a la ale yɛrɛ b'a la fana ale fana bɛ fatu a la bon tiɲɛ don ni ne y'a sɔrɔ ni n banna la ko n banna n mɔkɛ ka sira la n fana n fa ka sira la n banna ale yɛrɛ ka sira la o kama n y'a ta n ko n b'a minɛ ni Ala ye n yɛrɛ donna la o cogo la misiri yɛrɛ jɔbaa tɔgɔ ye Abubakar Karambe a y'a faamu alhamdulillah ni ɲininkali wɛrɛ bɛ yen alhamdulillah alhamdulillah kalan o diyara n ye parce que bɛɛ n'i ka sɔncogo don Ala kɔni barika la ne ma taa kalan kɛ yɔrɔ la k'a fɔ karamɔgɔ bɛ na yɔrɔ dɔ la o tɛ ne fa ani n kɔrɔkɛ min sigilen filɛ nin ye kalanso b'an yɛrɛw ka du kɔnɔ ye ne ye n ka kalan bɛɛ k'an yɛrɛw ka so Ala barika la kalanyɔrɔ tɛ ne bolo Ala barika la ne nana sɔrɔ kalanyɔrɔ bɛ du kɔnɔ ye an ka cɛkɔrɔbaw la n kɔrɔkɛw la hali bi kalanyɔrɔ bɛ yen an yɛrɛ nalen yan Bamakɔ yan fana n ye walanda ta mɔgɔ caman fɛ n bɛ walandaw ta Ala barika la kalan kɔni sɔrɔla ten mais ne kɔni ma taa kɔ kan ka taa kalan kɛ yɔrɔ si bon alhamdulillah ne kuma na yan alimamiya kama parce que mɔgɔ bɛɛ dɔnbaa b'i dɔn nin ye n kɔrɔkɛ ye n ka dugulamɔgɔ caman bi yan anw nana sɔrɔ an faw ye dɔnnikɛlaw de ye i y'a faamu anw ye tijaniya mɔgɔw ye bon mɔriw don u bɛ karamɔgɔyaw kɛ a bɛ mɔgɔw furakɛ u bɛ mɔgɔw dɛmɛ bon ne yɛrɛ nana ni kalandenya sira de ye yan Bagadaji minnu bɔra ka kuma muso min bɔra ka kuma u fɛ ten n b'olu ka du kɔnɔ Bagadaji ye olu b'a dɔn ni n taara n bɛ n ka baara kɛ Bagadaji
ala y'a kɛ n to yen nɔ yɔrɔ de sɔrɔ yan nana baara wɛrɛw kɔni bɛ n bolo baara wɛrɛw bɛ n bolo projet dɔw bɛ n bolo n b'olu kɛ tiɲɛ yɛrɛ la min ni alimamiya tɛ kelen ye alimamiya nana sɔrɔ o la quoi bon alhamdulillah an bɛ dugawu kɛ jamana ye parce que yanni an ka dugawu kɛ jamana ye fɔlɔ n'i y'a ye ne kɛra nin ye bi ka dɔ kɛ sababu don parce que a ka dɔ kɛ sababu ye jumɛn ye fɛn o fɛn ni a bɛna na sababu de bɛ na n'a ye bon ne tun bɛ Bakola de la ne nana yan ne nana kɛ alimami ye yan mais ala y'a latigɛ ale ka nin misiri in dɔ k'a fɔ ne ka ko alimami ye o bɛɛ latigɛlen don ala fɛ ka ban parce que arabu b'a fɔ ko kula shay'in a bɛ fɔ kuranɛ aya kɔnɔ kula shay'in sababan fataba sababan donc sababu de nana ni ne ye yan o sababu kelen de ne kɛ alimami ye donc n bɛ dugawu kɛ karan bɛ ye a y'a bɔ nafolo min na ala k'a ka nafolo ala k'a jidi ala k'a ka nafolo jidi quartier min ne yɛrɛ bilala la alimamiya a ma nɔgɔ mais n bɛ dugawu kɛ quartier in ala k'a silamɛw caya jamana fana gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ kɛlɛ ninnu ni balawu ninnu ni jamana basigibaliya ala ka jamana ala k'a basigi ala ka barika ala k'a don jamana kɔnɔ ala ka kɛlɛ ala k'a ban ala ka barika don an yɛrɛw la n kɔrɔkɛ minnu ni balima fɛn o fɛn nana na b'a bɛɛ lajɛlen an ka foli bi bɛɛ lajɛlen ye an bɛ bɛɛ fo ala ka bɛɛ ɲuman segin ka t'u ka yɔrɔw la an yɛrɛw fana ala ka sijan ni kɛnɛya d'an ma baara in kɔnɔna na ala ni ala kira kanu sɔn an bɛ karamɔgɔkɛ yɛrɛ fo n'o ye Hajara ye alhamdulillah a ka tele so a kɛra an ma jigi ye a kɛra an ma wasa ye aw minnu fana bɛ baara la an bɛ foli d'aw yɛrɛw ma ala ka mɛn a ka baaraw kɔnɔ ka sababu ɲuman k'an bɛɛ lajɛlen ye n'ala n'a kira sɔnna a ma alhamdulillahi rabbil alamin al-fatiha bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillahi rabbil alamin an balima Shirifila TV lagɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an ka foli n'an ka wale ɲuman dɔn bɛ aw ye aw minnu sɔgɔlen b'an ni waati in na wajulu kɛnɛ tɛ tɛmɛ aw minnu kan nin kun ye aw ye tabakɔrɔkaw fɛ yen nɔ u ka juma seli fɔlɔ hukumu kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ misiri matarafali a n'a ladonni ko ɲuman ala k'o nɔgɔya anu dugawu minnu kɛra ala ka dugawu ninnu jaabi nin kun ye anw ka bi sɔrɔlenw ye aw k'an bɛn sigida wɛrɛ wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila hangalondi sega tiemi